Abe Mali kunnafoni le kan an bɛ bi kalafili député kalafili min bɛ a kan ka labɛn donc an bɛ centre min na centre Mamadi Sila an bɛ Jikɔrɔni Para commune 4 en fait nɛgɛ kaɲa 12 o tɛmɛna miniti buruburuni an ɲɛ b'a la k'a fɔ vraiment jama ma bɔ k'o sababu kɛ siranya dɔw sirannen bɛ an ka banajuguba min bɛ diɲɛ kan sisan bon dɔw fana ni peut-être o bɛ makɔnɔni la o na bɔ wuladani fɛ. Ne tɔgɔ ye Dawuda Mekuba, ne ye coordinateur de centre ye centre Mamadi Sila de Jikɔrɔni Para en commune 4 du district de Bamako. Alors élection daminɛna sɔgɔmada in na an fɛ yan nɔ effectivement à 8h pile an ka bureau bɛɛ sera ka dayɛlɛ matériel foyi ma bureau manqué bureau kɔni dayɛlɛna an ye problème misɛnmaninw sɔrɔ comme d'habitude o ye assesseurs ni président de bureau absents ye ils ont été aussitôt remplacés olu remplacera joona électeurs fɛ bon comme la loi le dit. Alors ni problème ma sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na an ye kɔlɔsili kɔni dɔw kɛ o ye jama nali ye o ye jama nali ye an y'a ye k'a fɔ élection tɛmɛnenw na comme ne tun ye toujours yan coordinateur ye élection tɛmɛnenw la a jama ka bon ni nin ye dɛ a jama ka bon ni nin ye hakili la jama mun bɛ yan bi mɔgɔw tɛ ka bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ bon a bɛ se ka kɛ jama tɛ ka bɔ ka da kun caman kan mais a kunba kɔni bɛ sɔrɔ banako ye an bɛ se ka mun fɔ o y'o ye comme bana bɛ jamana in kɔnɔ bi bɛɛ b'a kalama ko bana bɛ jamana in kɔnɔ alors faamaw tun y'a jira n na k'u bɛ mesure de santé dɔw ta santé mesure hygiénique pour que bana in kana se ka taa yɔrɔ jan bon o kɔnɔna na an kɔni ye kɔlɔsili mun kɛ minɛnw dira an ma mais minɛn caman ma di minɛn ma di à hauteur de souhait misaliya la ni ne y'a ta gel la ne yɛrɛ ye gel sɔrɔ sur minuit passé bon gel mun nana fana bidon 24 bidon 24 or ne ka centre in na bureau 30 de bɛ centre in na bureau de vote 30 de bɛ yan nɔ bon ni ye gel 24 bila tilali yɛrɛ kɔnɔ kan tɛmɛna mais n ye dɔw jɛ fila bureau dɔw jɛ bon an nana ye électeurs commencera k'u plaindre parce que u nana ni tɛgɛko minɛn dɔw ye mɔgɔw bɛ se k'u tɛgɛ ko yɔrɔ min na mais tɛgɛko minɛn ninnu yɛrɛ tun c'était pas praticable parce que a tun montelen tɛ fɛn mun kan ka don a la a tɛ se ka don minɛn mun nana la o yɛrɛ minɛn bɛɛ kari de finalement an kɔni y'a bilalen to yan u bɛɛ sigilen tun yan mais 11h wagati in na dɔ nana o ye n ka bureau de vote mɔgɔ dɔw ye olu y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ se ka nin monter olu b'a baara kɛ u y'a baara kɛ gratuitement u yɛrɛ taara ji ta k'a k'a kɔnɔ gratuitement donc n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la mɔgɔw ta tɛ ban ye mɔgɔw tɛ ka ban jɛlenya yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ fɛ ka o mesure ninnu respecter mais mesure de tɛ ka di mɔgɔw ma mesure yɛrɛ de ma di mɔgɔw ma ka ɲa parce que ni mun nana k'a bɛ voter o b'a fɔ tɛgɛko ji bɛ min o y'a sɔrɔ a tɛ yen nɔ yanni ka 11h se bon dɔw b'a fɔ ko gel bɛ min gel tɛ yen yɔrɔ c'est un problème finalement f'u bɛ boli coordinateur na ni gel ye i yɛrɛ t'a dɔn i bɛ mun kɛ i bɛ gel di jɔn ma ka jɔn to an kɔni gel mun b'an bolo an y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛnna a la cogo min na donc le matériel était insuffisant alors maintenant n'u ye gants ni cache-nez ni fɛngɛ gants yɛrɛ moi j'ai dit que j'ai 30 bureaux de vote n'i ye o ta mɔgɔ duuru de bɛ bureau de vote kelen bɛɛ la comme agents électoraux n tɛ ni délégués ye dɛ agents électoraux ninnu nommés par le gouverneur mɔgɔ duuru de don bureau de vote kelen-kelenna bɛɛ la mais n'i y'o mɔgɔ duuru jateminɛ a mɔgɔ duuru bɛɛ i nana ye gants 100 di ne ma ko n ka tila or a bɛ bɛn mɔgɔ 150 ma o problème bɛ n da la u nana ni cache-nez 100 ye ko n ka tila cache-nez bɛ bɛn mɔgɔ or mɔgɔ ye mɔgɔ 150 ye o problème bɛ n da la ne kɔni bɛ ka kɛ sa ni n ye président sɔn kelen-kelenna
Maintenant, assesseur, on va la dire que ça va dire par bureau de vote. Na to mutura ni assesseur to mutura ça donc ou débrouiller chogodola. Bon, au te mesure nyuma yene hakla. Akanga na beba abe bebo chogomina. Bon, ça c'est sur le plan sanitaire. Parce que l'élection monassisa, ni a un parce que moi sera na banakoya. Donc, élection exceptionnelle de dos, il fallait trouver des mesures exceptionnelles. Et nous avons cru à nos autorités. Avec un mega fobana, andara anga nyemgo la kosebe kafoko mesures exceptionnelles d'obeta zena koni pour que l'élection soit sécurisée par rapport à la maladie. Nera koni j'agis en malien ka to alama an bɛ ka caman de to alama donc ni mun ma tuma ma se dɔrɔn o tɛna kɛ an hakilina ye o de ye n'o tɛ mesure ninnu u ma bɔli kɛ u ye dɔ ta dɛ u ye dɔ ta mais a ma bɔli kɛ a dɔw ma ɲi yɛrɛ fana bon maintenant affluence tɛ se ka bonya o condition kɔnɔna na cogo si la ne hakili la donc yanni ka mɔgɔ 14,000 ani 600 ani 13 o de bɛ voter ni bureau de vote na mɔgɔ 14,000 ni 600 ni 13 o kan ka na voter yɔrɔ min na mesure sanitaire ba kun kan ka sigi yen kosɛbɛ an m'o o belebeleba yɔrɔ ye o de ye mɔgɔ dɔw yɛrɛ saliyara parce que dɔw nana k'u bɛ voter ko mais k'olu tɛgɛ to su engrais kɔnɔ sariya dun ko ko ni votera de k'i tɔgɔ ka su engrais kɔnɔ an hakili la u bɛ na ni engrais dɔw ye an b'a kɛ cogo dɔ la ou alors u bɛ an autoriser cogo dɔ la finalement an yɛrɛ ye mesure dɔw ta an yɛrɛ ye dɛ ne t'a fɔ ko sariya ko tɛ sariya m'a fɔ dɛ mais an ye mesure dɔw ta o ye jumɛn ye ni mun nana ka mankan ci k'ale bɛ voter ko a bɛ mais ale bolo tɛ su engrais la ne b'a fɔ yir'u la président i b'a lajɛ n'a sɔrɔ a kan ka voter de i ka bureau la a to a ka voter n'a b'a signer ka ban a b'a bolonɔ bila k'a fɔ k'a y'a signer a y'a to a ka voter parce que engrais indélébile nin u y'a yira n na ko bɛɛ bolo tɛ se ka don kelen kɔnɔ ko banabaatɔ bolo bɛ don kɛnɛbaatɔ bolo bɛ don bana bɛ yɛlɛma yen nɔ ayiwa bon ni o mesure t'i bolo a tigi dun bɛ fɛ k'a ka droit exécuter ayiwa hakili la droit fana t'an bolo k'a bali k'o kɛ parce que o de y'an bila en tout cas pour le moment an ye mesure minnu ta yan nɔ o de y'o ye maintenant sur le plan sécurité tiɲɛ yɛrɛ la tenitigiw bɛ yan nɔ d'abord ne bɛ kan de kɔnɔ kan yɛrɛ jɔlen don n'a yɛrɛ ka sécurité ye fɔlɔ o bɛ yen nɔ maintenant faamaw ye gardiw bila ka na olu sira ne ka minɛnw kun yan nɔ alors u ye sɔgɔma in na n ye policiw ye n ye sapeur pompiers ye bon vraiment gendarme dɔw fana munumunutɔ sera yan nɔ voilà olu dɔw tun bɛ civil yɛrɛ la gendarme bon n t'a dɔn u ka baara ye mun ye u kɔni y'u ka carte de jira n na comme u ye n ɲininka n ko non n k'aw b'a ka carte jira n na u y'u ka carte jira n na k'olu ye gendarme ye voilà u ye ɲininkali minnu kɛ n y'olu jaabi. donc an bɔra ka coordinateur yɛrɛ lamɛn gɛlɛya dɔɔni b'o kan a y'a fɔ an ye donc o gɛlɛyaw fana ni bon donc o tɛ se ka ban la parce que diɲɛ ko o ko gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la. Moi, je m'appelle Mori Goïta. Je suis le coordinateur du centre de vote de l'école du Fleuve. Ici, au centre de bureau de vote, ici, le scrutin a démarré à 8 heures. Et avec tous les présidents de bureau présents. Les quelques assisteurs au nombre de 6 à 7 étaient en retard. Ils ont été remplacés. Bon, ici, au centre de vote de Djikoroni Para, ici, nous avons 37 bureaux de vote. Donc, comme vous le constatez, l'affluence, réellement, les gens sont venus en quantité au début. Puisque les gens pensaient que, au moins, le vote n'aura pas atteint ce stade. Je crois que, vu l'affluence, jusqu'à présent, il y a l'affluence. Bon, les services hygiéniques également y est. Nous avons l'eau de gel. Donc, tout a été mis en œuvre quand même par la mairie pour essayer au moins de freiner la contagion de cette fameuse maladie qui est le coronavirus. Voilà. Ensuite, également, nous avons les forces de l'ordre
qui sont ici à notre disposition est en nombre suffisant pour le moment. Donc, dans les bureaux de vote, le matériel qui manquait, j'ai annoncé ça à la mairie qui, sur le champ directement, ils m'ont apporté les objets manquants que j'ai distribués dans ces bureaux de vote. Donc on peut dire que pour le moment ici, au centre de Djikoroни-Para, il n'y a pas eu d'incident majeur ici. Nous avons les délégués des partis également, de la CENI, il y a beaucoup qui sont là quand même. Donc il n'y a aucun incident ici pour le moment, ça marche pour un départ. Je vous remercie. Bonjour, je m'appelle Famori Doumbia. Je suis le coordinateur du groupe scolaire Marou Konaté. Bon, depuis ce matin, on a bien commencé. Bon, mais il y avait un petit retard sur le président de bureau était un peu absent. Deux. Bon, à part ça, on n'a pas eu de difficulté pour le démarrage. Bon, après, le vote s'est déroulé normalement jusqu'ici. Sur le plan sécuritaire, ils sont tous venus à moi se présenter. En tout cas, je suis à l'aise sur ce plan. Bon, quoi encore? Et le vote, donc l'affluence des gens, les gens viennent à compte-gouttes. Mais comme d'habitude, à cette heure-ci et à 16h, les gens abonnent. Du matin à 14h, c'est petit à petit, mais comme vous voyez dans la cour, donc à partir de 14h, les gens viennent un peu par groupe. Donc à 16h aussi la même chose. Des fois, il y a des gens qui viennent en retard. On a des problèmes, je ne peux pas prédire ça. Mais je sens que les gens vont venir jusqu'à la fin des scrutins. Voilà. Ce qui concerne les mesures sanitaires, bon, on m'a donné des gels et des cache-nez et puis des lavages. Donc tout ça se passe bien. Mais j'ai vu que les gens aiment ça déjà. On n'a pas eu de difficulté à les sensibiliser. Ils viennent d'eux-mêmes. Voilà. On a donné 15 gels et 15 cache-nez par bureau de vote. Chaque président de bureau en a un. Bon. Maintenant, les gels, si ça se finit, j'ai les secours ici avec moi. Voilà. Ah, on peut estimer un peu plus de 30%. Hein. Un peu plus de 30%. À vue d'œil. Bon, pour ce scrutin-ci, on ne peut pas être désolé. Si c'est la présidentielle, là, d'accord. En général, c'est comme ça. Voilà. Ok, je me présente Siriki Aïdara, le président du vote du bureau numéro 16. Donc, je représente actuellement le président du centre, il a un peu de déplacement. Donc, tout va bien, quand même, les gens sont sortis, on est là sans problème. Les mesures sanitaires sont prises en compte. Les gens sont là petit à petit à venir vraiment voter. Il n'y a pas une inquiétude vraiment on peut rapprocher l'État par rapport à ça. Tout se passe bien ici quand même. Le centre même, c'est à Wolofobougou Bolibana, Kandik. Actuellement, quand même, tout se passe bien. Voilà, merci.